للمتقين إماما لك بسوم لك دانغوك لك بلو أسلام يتشنك لك فتو المنيا ذاتك أمبين على فاكانك ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تنعين كروكرو على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفندو. يا أيها الذين آمنوا مؤمنون إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. كي كانوا أبي أدونا أنا أفريون. إن من أولادكم وأزواجكم عدوا لكم ko adenw afuruɲɔgɔnw juguw bɛ olu la aw ye o kɔrɔ ye di a den dɔw ye a juguw ye a muso dɔw ye a juguw ye a dɔw kuma de kɔrɔ y'o ye ya ayyuhalladhina amanu aw minnu limaniyara ala ka weleda kan don inna min awladikum ikadon abe adewna inna min azwajikum abe afuruyawna wa awladikum ani adewna aduwwan lakum jugube ula awi ya don adama de tsikani famu ne ala kuma fota an wa famiyala ba wolode kono tsika ki jugi yang adama dia famu yem so min furu kana blika so o tsika ki jugi ala ko ka do ya jugi de ki ka do aba furu nyo dowla ana de dowla a jugu wula de nga ama fo ko bede ko ado oni mai koroiti وكو دودل لك ابن عباس نيغا ترجمان القرآن ني آية فسر له كو ابن عباس كو تشي دو اسلام يارا مغا غا سونو ديو چانكو جو كوتي هجرة أبدا اسلام تو هجرة لا كهجرة فضل سر وفسما يسر المهاجرون muhajiruna kun folo mamunu bora makka kana alakira no fe madina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam olu masika ye o mogowla mungama u dewnu muso o do dewnu muso de sira ku bali kata hijra bali ku ka hijra kata alakira no fe sallallahu alayhi wa sallam ko para o mogodo nani madina unana kenna kosawi unana soroluni mamunun duna islamaya la nyonfe wal mawlui mamunun do kon islamaya la olu fam yara dina nakaba we qur'ana chaman don alakira kira fe kaba sallallahu alaihi wasallam we islamaya sharia chaman don alakira kira fe sallallahu alaihi wasallam o mo kam masala de photo sa ala koko ajugu be afuruyona ajugu be adewna akuma koro yere jumeni amuso dow adow ye ajuguyi ade dow adow ya ajuguyi ko juguyi ye jumeni ma muso mingera sababu ye ka dobu ka ala ko bara la walika ke sababu ye ki ko yere do alama o yi juguyi ma de mingera sababu ye ka fiye bla ka ala kula waliki na ala chechien wali din yɛrɛ sababu kɛra den ngango akanu o kɛra sababu ye ka fiɲɛ bila e ni ala cɛ la ɔ ko an muso n'an den minnu y'an jugu ye ala kana y'an ka denbayaw la k'o ye nin muso fasɔn ni nin den fasɔn de ye ninnu da ye k'u y'u cɛw de bali hijira la
ka hijra kana Madina angana yina ko ala kira ka hadisa be sallallahu alaihi wasallam wal muhajiru man hajara ma naha Allah anhu ko hijra do fana me mami tike ka bo fena ala ila dilike ka bo femla fana hijra do yo ema ala ikangarda ya ayyuhalladhina amanu لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون akana to akana fulu ka sugula yi ayina fulu ni defo ko akana to akana fulu ka sugula adunga sugula ka ba ala kuma ya akoko ajugu de be aduna ade do ya ajugu am so do ya ajugu mana era de ba la jessa fora kwa do yi juguye ubiki juguye ni tabia min fanaye o nyefo le fleni sababu nuzulu bo bangi ay ma i muso min bi ke sababu ki ka ala ko fiya wali ka cien ide min bi ke sababu ki ka ala ko fiya wali ka cien o den yi juguye o muso yi juguye jango eni ma mere te fangile ala ko la nunun do tadi kuyi fasla mera nga deni musoere maso akoma fiewere ni malaka foma amunu na do tadi kuyi fa de tubera ente na soro ko dima e be kun islam mera te banduti ka hijra maw balulu ere ko be faraka ka hijra o masika bali dina na ngauna na bali jumaina aka famu ya ka dina na ukira sababu ka bali ola aka ke dina komba udoy mo ye fadlu soro ni bara kun folo mi ulu mo soro ka dawum so nu deunga pani ayen ni ma mi ni laje ka ire mso ni deum fle ka nga nyana ma bila ma fle ka nga waqi o fle mi ma chama ze ngoma mi o demba ya ko inde demba ya ko kira so wi ka mo bla nyini ngo jugula akira so wi ka do ko do alama bew de kanu ani akashini eski awo ya adama le su gola bida o ya adama le su gola bida eteni adama chama rekilini ma nyangma yi doni jigi ajien kula tesa na bebe bulla bebe kashila mi kwa keradi ka bitke chugodi kwa mi dem sonu nga shinya skidla okay mo re nyina na ala kokui mo aklibe muna ulu rab sebulu re ka min labe kabla wa hakli bedambo damadika to kero yerela de kanu akere juguye teble de akera yere de juguye kera yere de juguye mamunu idem senu ndajuru bla afo ne de un gadien vraiment ta fait ku toro da fait ku ka plaisir ou chien mi gadouye mba bedda yele wiye ne fa noyin abebi nyene ka dukono ya o dem senu bela ka kechi ko dissa kakale yere juguye tede akera yere juguye olu de jemina wi olu de drogue sala wi faula accident e fauli mamunu na olu de dore tura de ko jayeni dere ka shineski dlalife ka srablai fa na wolo muna de ka adamadiya yere chena hali alebeke ka hera min yina ya tika yere nafano ibli la harate de jere la nafulo batigi do beni jamana in kono bi u deun adinge kamano ngoro fle atika fuit labli dorok ya hakili betien je ya hakili betien achama bia fama bafle apsika ade black kalansra beka apsika bara façon benyini ay apsika black ata yoro bela nga de infle atika ke foyebli
o ko in ma cunde a daminɛna duguma ka yɛlɛ de ale tun y'a kanu de ale bolo ko a bɛ kɛ ka sira min dayɛlɛ a ye ko de o de ka ɲi a ma yàrá an bɛ jogo minnu fɔ k'a fɔ adamaden ka denbaya maro kan walasa denw jogo ka ɲɛ an y'o caman maa caman y'o filɛ takhalufu de ye bi o an bolo o ye kɔfɛta de ye o ye misiri kɔnɔ kumaw ye n'u ta tiɲɛna i bɛ segin ka n'a ɲɛfɔ misiri la yan bɛɛ tɛ dugawu ɲini na i denko la illa man rahimallah wallahi maakɔrɔba dɔw bɛ yaala la hami min b'u la dɔrɔn ka dugawu ɲini den ye da ka a halakira den halakira ana ya ko a jugu dɔ ye n'a ye yɛrɛ ka ala ko tiɲɛ nka anw da in kɛra min ye bi e ka ala ko dama tɛ dɛ a ye e ka ala ko tiɲɛ ka a yɛrɛ kɔni tɛ a yɛrɛ ma ala ko kɛ k'e mago sa k'a yɛrɛ mago sa wari yɛrɛ filɛ ko a tɛna wari ɲini bilen dɛ nka k'a yɛrɛ nafa n'a ye o bɛɛ tiɲɛna i tɛ wari ɲini bilen dɛ i nana sɔrɔ wari kɔni b'i ya ka ban i yɛrɛ nafa n'a ye o de dɛsɛ kɛra o de la du caman kɔnɔ bi ne tɛ kuma in tɛmɛ a hakɛ kan dɛ bɛɛ ɲɛ b'a la waaqiw do koyi waaqiw do dɛ hali faamaw bɛ yen n'u denw kɛra maa jɔlenw ye min y'u sɔrɔ ne ma da la n'o tun b'u sɔrɔ ne bɛ da yen an kɔni ko an ka taa dɔrɔn ani ne den a mana k'a fɛn o fɛn ne den don i b'a défense ta nkalon kan i b'a dɛmɛ nkalon kan i b'i ka faamaya kɛ k'a kɔlɔsi i b'i ka nafolotigiya kɛ k'a kɔlɔsi i jugu don dɛ c'est nin den de sababu filɛ ka e bila i bɛ walidenw tɔɲɔ nin den de sababu y'a to e bɛ kɛ ka fantanw ni dɛsɛbaatɔw ka nafolow ŋanamu k'i b'a bila nin den ɲɛ o de bɛ den ninnu yɛrɛ halaki koyi a d'a ka kuranɛ ko n'i b'a fɛ i kɔ ka ɲɛ k'i ka sira ala ɲɛ de nka ni anw bɛ sonyɛni de kɛ ka bila an denw ɲɛ an bɛ walidenw de kasi ko an b'o kɛ k'an denw yɛlɛ ɲɛnamaya la ala ti jito nɔnɔ na dɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a kow la o ma façon yɛrɛ buruju yɛrɛ tala ka y'u la yɛrɛ bɛɛ ɲɛ t'u la wa a ma façon maa minnu bɛ tɔɲɔni kɛ walasa ka u denw siniɲɛsigi an ɲɛ bɛ sɛbɛ ko jumɛn na u kɔfɛ hali ye walidugukolo minnu suɲɛ ka bila u ɲɛ yan u t'a si jɔ u ti don a si kɔnɔ a bɛna tila ka segin a tigiw ma yan a tigiw bɛna san k'a jɔ olu b'a wari k'a kɛ cogo ye i y'u kalan cogoya min na i taara k'u to jogo min kan mana ko a denw a musow a juguw b'u la dɛ adamaden dun ni a sabatira k'i jugu ye maa min i kan k'i cogo dɔn a la a y'o de fɔ fahdharuhum ko a y'a cogo dɔn u la o muso façon muso min t'i su ka kɛ ala ko kan i cogo dɔn a ka kumakanw labatoli la den min n'a tɛ ala ko sira kan a dun balikuyara a kamalenkɔrɔyara i cogo dɔn a la ka d'a kan i tɛ se ka segin ka bɔ i denya la o se tɛ adamaden nka i cogo dɔn a la kana to a k'i ka diinɛ tiɲɛ kana to a k'i ni ala cɛ tiɲɛ kana to a k'i ni ala bɔ ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ kafiriya kɔ a kelen ni k'a ka kafiriya kɛ kana to a k'i sen don a sen na nka bi denmisɛnninw de bangebaaw sama tuma dɔw la dɔw yɛrɛ dɔnna sigida la ni maa ɲɛnamaya ye koyi nka sisan kab'a denw balikuyara denw nana ka du bɛɛ tiɲɛ ka du taabolo bɛɛ yɛlɛma ko minnu kun tɛ k'a ka du kɔnɔ sisan o bɛ kɛ yen kuma minnu kun tɛ fɔ a ka du kɔnɔ sisan olu bɛ fɔ yen mana a y'a cogo dɔw la dɛ ko a den dɔw y'a juguw ye
amso dowi ajugu fingirwi fahdharuhum ay ajugu dawla ay akolo shula bana shaytana ya anjugu yichukumina ayra ba miri ko ma do ya anjugu yichukumina angana ngine sokono jugu fana beede muso cesri be kele faki ni ala cecien ko ya ala batoy aliti demewla ko no ya ala ko burjalay muso de ni dambo ka faka du sama kata uma kabiti son shay'an fa shay'an fi bina magaya ana sonde fahdharuhum ayat ko dawla ngama tama dajuru to am so bolo bide wallahi balku yere ba fukuni ma yene ma bay abe bisiri kono ya kila ka sabati mbe nga amso alikun siga fuy botala aba mso kana ngolo ikena ma ubeche ubeyo yere kuma do me o ka fa fe o fani o te kuma nyuma de okay man ngo baba ko dugube mso isa chela ne ma fora ko mo godia ko dugube mso isa chela abe ni dungalla batol leo yata tisila to fangana tisila bolla akamaratika duta tay na folo ta tay qawama abeda jurube de bulu ibini dunga dama de kaka labatu cedda juru toli sobulu ko janyona beide o ko janyona de bebo fam ba bisiga kodo jadum sula were ena che bi jeni ngo o angando ko ma sakaroge o te fuyi ta suro karsa halam soba chi halam soba bla baram sona hala biningeta o ko tew nga ekajo kam soka don ko ite ala fale fuila iti ka dine fale fuila ni ma farati dine ko na karibi haramu yoroningele walladhina amanu ashaddu hubban lillah otetlonga kumayo oteyela ko kumayo mu'mini ba ala de fekate me febeka même so ba ye halni ala kota kodo ebe soama alebulu muso ba ye halni komi shinji tige ebe soama alebulu nale kono ngomi abaketi tabai ana ba don sera niveau la binibi do ma ka ibita am so de kasrafi bi denga ta nyefo msodi ni barada directeur do ni avocat do ni juge do ni fin do ibita fa msodi o ko tida ki la fiebo ti hakilla tige e abinyana bo sane de ma fe yaro anga ko gelera de agelera de hukmana ni ko sira ala ko dangana joni ngan no ka dimba makatima ala kira kan sallallahu alaihi wasallam otiyo kiram ya ankala wala dabuina joni wa ala kira yo de fa sallallahu alaihi wasallam akwawla hera mai mi hera ka bu aka dimba ko ne de hera ka bu ngadimba katima obeka nga una tabe ni ala ka hake kunnana alkira ka lamode min unabu ko alkira kanuba de kira dimina koro dojme fasrana do mina nana surnal do makhzumiyatu ka kula so mina bolo kunganga tike ale de ko man bisika ta kira deli ni wonna fona kira karsaide do haka manja korobode annani alkira ko atashfa fi hadd min hududillah ibina surnal do neuro alaka hakela addu'a nyeda ya alakira kuma madalika kumbe ne min walai ka alaka hakendana alakira muso kumbo de lakali kuluni alakira bi tobbaru law be sajala be niso jala ko ngani seli wele la ba fo atulu don ta do ko wono ngoti ko korodwa kana ma sebe ka tekili e chorobe to yelelate imso ti halita ro don la e chorobe to yelelate kana ngolo mbo sabatili file ka dukono e chorobe to yelelate febe be kika dukono imso be kobeke do bu yere kala la filiti kage kum la futa kala o do fana be ma koroba yere kala la filaw
cɛ o tɛ nɛni ye koyi e musoninncinin bɛ ko bɛɛ kɛ i b'i yɛrɛ kala la fili ka kɛ komi i t'a kalama a bɛ ko bɛɛ kɛ du kɔnɔ e b'o bɛɛ to yen a bɛɛ bɛ pase a dɔw ye tɔɲɔni ye a dɔw ye wali hakɛw darakili ye a dɔw ye a bɛ denw tɔɲɔ u tɛ se ka kuma parce que n'i magar'o la dɔrɔn i magara dutigi la i jugu don dɛ n'i m'a kunbɛn a b'i se kungo ma nin diɲɛ in dunna i kulukutu i cɛ kɔnɔnama ka sa ka taa lahara kaba ala k'i da i ma muso sɔrɔ i kulukutu i ka balo fo ka t'i sa i ma den kelen sɔrɔ i kulukutu ka taa lahara ka sɔrɔ i ni ala ka di a ka fisa i ka taa ka du falen to ɲama na ye koyi i bɛ taa kungo sɔrɔ i ɲɛ ye o anw bɛ ka du fasɔn minnu former ka taa k'u to a kira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam ko fɛn saba min bɛ to adamaden kɔ a ye dɔ fɔ a la ko waladun salihun yad'u lahu o aksu tɛ de ko den ɲuman n'o bɛ dugawu k'i ye kɔfɛ k'o ye adamaden ka baara minnu bɛ to i kɔ o contraire bɛ yen o n'a kɛra denjugu ye wa naktubu ma qaddamu wa atharahum i bɛ taa ka denjuguw to i kɔ yan i ye sira min to u kɔrɔ yan الدال على الخير كفاعله والدال على الشر كفاعله وفلا تبيا من أيدي ومراكا على إبلا منا ومكة يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا ومكة يفعوا إدى جرود يترى الأولو وبي دمشانو من أفاقو فوتي سيلي دمشانو من أبنو باوكا سيلكوك مفو o kɔrɔ ye ke e kɔni tɛ seli jira maa la i ka du kɔnɔ ale yɛrɛ ma se ka fɛn min kɛ jango k'o sira jira maa dɔw tun bɛ yen k'a bɛ ala k'u da u ma sɔn ko dɔ ma nka u muso de y'u don a la a tɛ yan a caman bɛ yen nin filɛ bɛɛ y'a dɔn sigida la ko maa ɲɛnama don a ma deli ka don nin ko fasɔnw na abada nka a filɛ musoko y'a don a la. A muso de taara n'a ye nin yɔrɔ in na muso de kɛra sababu ye k'a don nin ko in na ala de y'an dilan ala b'an dɔn ala b'a dɔn n'i m'i cogo dɔn muso ka teli ka adamaden se ko dama min ma min tɛ e yɛrɛ fɛla ye o ka ca dɛ o ka ca dɛ mana ko a y'a cogo dɔn o la kira kuma in caman nana ala kira ka hadisa wala sallallahu alaihi wasallam الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء kira ye diɲɛ fɔ min kɛ a ko kuma a y'a cogo dɔn fɛn fila la a ye sira diɲɛ yɛrɛ ɲɛ a k'a cogo dɔn musow la ko Bani Israilakaw ka fitinɛ daminɛ dɛ ko a daminɛna musow de la sahabakɛ dɔ delila ka na a donna dugu dɔ la sɔrɔ dugu musow bɛ comportement min na a y'i bolo da kun ka kule ko dugu dɔnnibaw bɛ mini o k'a kɛra de a ko Bani Israilakaw ma halaki fiyewu fo musow ye nin tabiya ninnu daminɛ tuma min na o sahabakɛ ye min ye o n'anw ta tɛ kelen ye bi dɛ sahabakɛ t'anw ta in yɛrɛ tɔgɔ dɔn hali Bani Israila musow ye min kɛ anw ta ka jugu o ye bi fitinɛ ka adamadenw yɛrɛ fitinɛ hali bɔlɔn kɔnɔ bi musow ka fitinɛ bonyana dɛ a dama tɛmɛna dɛ a ye Ibilisa dɛmɛ a ka baara la dɛ a ye dan sago dɛ dalaɲini bɛ musow la bi u bɔcogo la kɛnɛma u paricogo la u ka tabiyaw la u ka kumacogow la u ka comportementw la a tɛmɛna hakɛ kan sahabakɛ misirilatatɔ muso tɛmɛna na a latukɔlɔnsuma bɛ kɛ ka funɛfunɛ ni ma fili Abu Hurairata don
sahaba ke ko kwa ebta ya amatallah kibta mini ako misrila ako segi tasu asralaka alkira ka hadisa laka li ay sallallahu alaihi wasallam alkira mi fo musoki suma jaka bola abi jondoke o make sanga uliwa ko bari ute suma jala min gula sokono ko kula ka bo hali hijabu dona ubebake illa man rahimallah onge ni mana mi amma parfenga sanye deodoro de ke kan zumatke awa isumatike ka bo esumati tige na matugo ni koma kon tige duma inde be blanola bede ba ke wiyake hali msogoroba ubeyan lube sumajala de siri uka disa kuna kwali makede kabe disa dila komi abe disa la disa konte ela o disa be jiri dila parce que on me fait la do de la o jme ala ta fe ka ala kuta ke wiyake bani sirala jegetiku hala kiraw de la bani sirala kaw di qur'ana ya barobo nuka jege mona munu halakira ku ke ngonwi jege ala sibiri do jege mo haram yow kaminga wemunge ala wula jarabi o do ere de jege o boka chaya ni ko tuwa bebe jege ka fo jege o bitulonge ke jila ngani sibiri temena jege o butunu e o ko ndinye ko ambe fele sural unana sibiri dingetige ko da fe ka jege o gien ka kono sibiri do fe ka datuku kata ndene wali dimashi wali dogo kun don wera ubina o jega ubo kala amam na sibiri de uganya kuron ka mara sibiri nga amam na sibiri o ko kuma mena sugo ken haram yaru ma wem ngi ba yele ka ke tuluye ka fere ka wardu o don bo ko hali ki tle ka ala sosoke ko kan no ala yoro ka sagu ka fi bi janda ala la shere fe mbalibi mo ba beke wiyake munu ere yena ko munu ere ala ko mowe olu bo ka ko ke wiyake jango munu ere ta ala ko siraka anga jamana muso be danga mina bi a garandamu hali munu ere be dine kula ni muso ere bo chugo yebi a muso tato sugula wali atato chidola abikiyana kwa tato do koyoro de la secrétaire bi mingel la bena to kaka barala na bora abe kilinga duware la folo e tato be bara de la wa tato be ma domindo ena kla barakela bara mabta barala e chesiri kun la benife wa chama re muso furle onde de e furle do kaba e be mun laben jakuya laben jumen ke kata barakero la ya no barak iblisa ka chakeda do o bedam ne na malla olu era be teni de wajibiya musoka teni munu ni fini suruma ndo ni fini fitne mawdo o banki ubia a chakeda do ubia ko pour que kam go akay ko de kadi mo yi fini suturaleti do lu ka barakero la e mo kwara sakoy de ato madowla saya ko mandanji abambesra nga ale de mo ne bode ani melekal mawtu rete ni no bi na botudi nu yi nege ki kete ibina ta di alama chugo mina chugo kon be muso shini fini surunti ta kaburu kono hal yeto bu muso yi jie yoro koni kasange koni o dafale ikun fi se beda makaka wala de tobu ya to wala de tobu yere tadda tugu ko ka juganda lu bi sheni yere de kala ka iddo akono ka datu ko yin agala rabbi de muso kera sobu kamma dama min si fitnema parli chugo munu ye haramu ye ka bo che desera la wala cho chere la ba turano alere de ba de mawla anta de kero ibi
ikanga ma kele ka wo femina e desera ire ka fola ika fola de i desera ire ka fola parce que en fait on fait ba ko an desera ne ba ina sira ire ma ni muso yele li joli ka dungodo abe no ki ma desero do wallahi ali bi choro chama ngoro le yakla ko desera ko ko tabulo bli ni kele ba ni muso yere de che ko muso e ko do ka yere la ala ko kelete o do iba don ko ja to be ko fe ngana sira ala kuma an woni ti choro la hal doni ni min yela madro abone ko ni seko ke vraiment ya ay karsa yini ngani na kele dama minge sel boyna ay kele dama minge hijab ko ina e baliku e nywana demjeni e muso bisigi kenya ko te fini sutrale do kabo ha e bisika bo fondé ke bisiko fo yoroj meena e be yini Allah hara bisika niveau e nywana demse ko be dete ke muso te fini sutrale itema jole de karonke ere muso infuru ki to chugo mina amo chugo era bla ko sobe folo infini façon non doni de kade ere kabo ate furu sabode abadunde muso kala muka bo o te hali ko gele na tara bo sira fe o ya kunwe ngaka donga bo soko ala o so tara di emo nini nchoko inte bo cho yeso la na no be kontara ka bo chebulo che abana ite chebule da amma fladu ta fiye muso de ba fo ko amma fladu okay imma ne ma ini muso takero e ka ba bana kono ke o yi barka bani o yi faguni o iba damne ka ba damne di ka bu muso na to ifi ajira ki islamai ki ni jete muso na to abebe benema ka ke kominin konnu yere de kadi aflet la alamin o yere de kadi e o de jirala annana fana sangile sanfla e bolay sasa e terka wa baro boli damne e ke erek e ke laje e kaslame e ke muso laje e ulla ke bo kelek muso to famu muso wa ko terke nafiki nunde am la yona meta kenen karsatli kelina ma kela fini kula de ba terke nyen nali damne amasiga nyon fam ada ibini terke se ngoma tete muso kamso tu ka so madowla mugo tigini be tabiyani munun ta ko yana ka furu o blaka ko ni ya di chenyena mama doko kungile doko kunfla ira be flidema ga adama di pedi tura da ni dunga buluka adama di fasa ibe ma jole ya tika funyene bo ni ya ajugo faso do adama di la kani de da made ni e fuariya tamashe chewo chela ni chei de mamine kwa atika foi boatala hali bae nubu kuma be akobo amade ni adama tika marade musodum bada abe marade ambala kauka getu musobe to marade kono udai abete ne ko ikaraoka akotala marade de na binyana ko muso bida ladabu ka sigite minga ngake ko beka ereti o majala goy o sahaba muso ko ni ala kilingile ni de goy ita betani marali ne abafo abininge bafo kari ndinye ya shini kun abetele ci dawrla ni ndinye ya fa laba abu kuru abake alatai nga ka sori yere cleaner do de c'est donc me bedaga de dum so dala le rete foyi shera du muso koloshi jugum na ay che koloshi e muso suturali nyine o muso ladaru nyine e rete ma joli baradala ite ma nyene mai e tobe wal muso ko lay e tobe secrétaire ko lay est-ce que e bedaga min du muso dala wa ala ko ya op mana ko amso adin ajugu bula de faraoke ne ma fo ko adama de kadima ma tiga chien ko isaba be bo ala de yoro marala parce que mba don sa hakilla chama de bina mo wala nu bini lale
bon ale b'o fɔ mais dɔw ye minnu ye ko bɛɛ kɛ n'a ma ɲɛ an ka t'olu ma ko i karamɔgɔ kɛ e min ma fɛn kɛ an ka bɛ e de ma kana taa a sɔn tigɛ tigɛ dɛ e ma fɛn de kɛ mɛnɛ ni maa ye fɛn kɛ nka a ma bɛn sɔrɔ ma tiɲɛ na bɛɛ y'a dɔn ko karikun ye marakɛla ye nka a den nin y'a kɛɲɛ a muso nin y'a kɛɲɛ o ye fɛn sidɔnni ye adamadenw b'o faamu ala b'o dɔn wala hara kungo t'i dala o tigi ka ko la nuhun kun ye kira ye o a den dɔ ma halakiya a muso ma halakiya lutu kun ye kira ye a muso ma halakiya maa dɔw ye maa halakilenw yɛrɛ de ye i ma n'i cɛsiri u nɔfɛ cogo o cogo e ta t'o ye e ta de ma mara i m'i muso mara i m'i den mara n'i y'a mara a maralen kɔfɛ n'a tiɲɛna i ka foyi t'o la mɔgɔw kɔni bɛ se k'i tɔgɔ tiɲɛ a la diɲɛ na yan o ye ala ka lajarabi ye i b'o mun i tɔgɔ fɛ n'a hakili la ko cɛsiri bɛ den dilan a y'a cɛsiri i m'a den ye k'a dɔn o de fɔli ka dɔn fana ye n'i y'a ye maa o maa la silamɛ nafigi den don silamɛ nafigi tɛ dɛ a to n k'a fɔ tan silamɛ k'i sigi k'i silamɛɲɔ ka denbaya tiɲɛni kɔnɔ walasa k'o baro bɔ ko anw y'a dɔn walayi a kɛlen bɛ ka daga sigi a denw da la e ma y'a denmuso ye kɔnɔ ta o mɔgɔ o silamɛ fasɔnw de fana b'an fɛ yan a t'i dɛmɛ k'i den dilan dɛ e min bɛ dilanli la ale yɛrɛ cɛsiri bɛ a bɛ kɛ ka e ka denbaya de ɲini bil fasad ni tiɲɛni ye ale kɔni a bɛ tarabusu de la ni e ye a tulo ka fɔ a la dɔrɔn ko dɔ kɛra e ka du kɔnɔ an y'a dɔn an y'a fɔ a ye sa da tila ko ka jagoya fanga in bɛ den dilan n'o a tɛ den dilan o karamɔgɔkɛ anw m'a fɔ a bɛ den dilan koyi ala y'anw bila min na anw b'o de kɛ ni min kɛra o kɔfɛ o ye ala ka latigɛ ye o de fɔr'i yɛrɛ ye n'an ɲɔgɔn sɔrɔ lahara ni kungo bɛ min da la i bɛ n'o ye o parce que lahara a bɛ lajɛ de a fɔra e ka min kɛ est ce que e y'o kɛ hali diɲɛ na y'a kɛ maa bilala baara la i kan ka fɛn o fɛn kɛ walasa baara ka ɲɛ n'i y'o bɛɛ kɛ o kɔfɛ ni échec kɛra i nɔ bɛ minɛ yan e gardi maa ta t'a ka yɔrɔ gardi gardien a ye su bɛɛ kɛ a sigi bɛ a tɛ suna a y'a ka sunɔgɔ kɛ tile fɛ ka na marifa b'a bolo a jɔn bɛ a bɛ munumunu a b'i ka yɔrɔ kɔlɔsi i yɛrɛ ka caméra surveillance y'o bɛɛ jira fo dɔrɔn dɔ de nana yɔrɔ jan fɛ ka mugu ci a la walima jama nana k'a minɛ k'a siri mun bɛ fɔ vraiment a y'a seko kɛ nka u nana sɔrɔ i ka gardien tun bɛ te wuli la so kɔfɛ a t'i ka da yɛrɛ la a n'a ka marifa yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn galama wala a ka bese yɛrɛ hali a t'o yɔrɔ dɔn a tun bɛ te wuli de la a hakili yɛrɛ tɛ e ka garage la a hakili yɛrɛ tɛ e ka baarakɛyɔrɔ la o de senfɛ u nan'i ka yɔrɔ ci a ka fila ka kiiri lajɛ ɔ denbaya marala min n'a ka denbaya mɔgɔ dɔ tiɲɛna mara kɔfɛ ani min m'a ta mara a fila misali de bɛ ta bana kan i ka mara kɛli dabila parce que ko marakɛla dɔw ka maralen dɔw tiɲɛna dɛ bɛɛ tɛ wari ɲini bɛɛ y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ wari ɲini bɛɛ ye wari sɔrɔ subhanakallahumma wa bihamdika